balma sherif la jabarani la jabaw an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu sɔgɔlen bɛ an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ ala deli yarabi aw bɛ fan o fan ala ka hɛrɛ kɛ ni aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila an danbe kɛnɛ kɔnɔ jɛmukan min n'a bɛ lase aw ma dɔgɔkun o dɔgɔkun ni nɛgɛ ɲɛ kanɲɛ 21 tɛmɛna sibiri o sibiri o hukumu kɔnɔna na bi kɛnɛ kɔnɔna na an kɛmɛ ka an fa ani an ka cɛkɔrɔba dɔ bisimila yani ayiwa an ka don kumaw kɔnɔna na an b'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ma k'a ni ɲɔgɔn tuma an bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ kun ɲɛfɔ an ye ni ala sɔnna a ma wele kun ye min ye ani an y'a bisimila min kan yani an ka don kuma kɔnɔna na. Auzubillahi minash shaitani rajim. An bɛ foli lase an filɛbaw n'an lamɛnbaw ma Sherifula Jabaranin kan min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan an b'aw bɛɛ fo a ka lamɛnni na ala k'an bɛn sababa ma diinɛ kɔnɔna na. Ne ye Ibrahima Jire ye n bɛ kalanni karamɔgɔya la lɔkɔliso la n ye san caman k'a la n lasigira n bɛ n sigiyɔrɔ la sisan Kati baara de sababu ye n se yan o de kɛra sigiyɔrɔ ye n'o tɛ n yɛrɛ tɛ yan ka ye n ye Segu Wolodugu Mɔdugu den de ye. O la an bɛna ɲininkali sɛmɛ an fa la k'a fɔ a ye k'a fɔ a ko k'a ye lɛkɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye a tɛmɛna Mali yɔrɔ caman fɛ o sira kan o la an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ karamɔgɔya a tun bɛ bolo jumɛn kan a n'a tun bɛ kɛ cogoya jumɛn kan a ka se ka dɔ fɔ an ye walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ o la. Ayiwa i ka ɲininkali jaabi min bɛ n bolo fɔlɔ karamɔgɔya a tun bɛ cogo min a n'a tun bɛ taabolo minnu kan an ye karamɔgɔya dege a kalanso de la karamɔgɔ kalanyɔrɔ de tun bɛ a dan na dɔw tun bɛ Sikaso dɔw tun bɛ Banangoro dɔw tun bɛ Dire dɔw tun bɛ Segu dɔw tun bɛ Sevare u tun b'a fɔ centre pédagogique an kalanna yen de jɔnw tun bɛ taa kalan kɛ mɔgɔ minnu sera DEF hakɛ ma n'o ye san 9nan kalan ye kalan in tun bɛ mun kan i bɛna minnu kalan k'olu dɔn n'o ye denmisɛnw ye i bɛ kan ka kalan min k'u kunna k'o dɔn n'o ye kalan taabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye ani e yɛrɛ yɛrɛbakun ye min ye i kan k'o dɔn i jɔyɔrɔ ye min ye kalan na ka se hadamadenw ni denmisɛnninw ma n'o bɛ taa se ladamu ni kodɔn ma. Karamɔgɔ minnu tun b'an kalan karamɔgɔ jolenw tun don u yɛrɛ y'a baara kɛ san caman ka tɛmɛ fo ka na a sabati adamadenw yɛrɛ ka kɔlɔsili ni ɲɛmɔgɔw ka dɔnni na k'a fɔ ninnu ni nin baara in ka kan u caman tun ye karamɔgɔ kɔrɔbaw ye minnu ye directeuriyaw kɛ yɔrɔ caman na ni u ka kalan sabatilen don u ka dɔnni sabatilen tun don olu de tun b'an kalan. Kalanso in a waati jamana mago tun bɛ karamɔgɔw de la yaasa an ka jamana hɔrɔnyalen kɔfɛ karamɔgɔ minnu bɛ se ka n'u jɔyɔrɔ fa jamanadenw kalanni na jamana ka laɲini tun ye mun ye se t'anw ye fɛn t'an fɛ bɛrɛ t'an bolo k'an yɛrɛ yɛrɛbakun faso kanu kɔnɔna na an ka se k'an yɛrɛ jɔyɔrɔ fa k'an ka jamana jidi k'a bila sira ɲuman kan min bɛ se ka na ni nafa ye ka bila n'o ye siniɲɛsigi ye. O la n'an y'a faamu an ka cɛkɔrɔba k'a fɔ jaka karamɔgɔya kun tɛ kɛ f'i ka karamɔgɔya yɛrɛ kalan kɛ ani fana i bɛ ka taa mun lakalan f'i ka o ɲini k'o dɔn fɔlɔ aw tun b'o sira kan nka bi yalima a bɛ sira min kan yalima o sira kelen de don. An bɛ kununko ni bi da ɲɔgɔn ma u ka jan ɲɔgɔn na an ka karamɔgɔya kalan tun bɛ daminɛ waati minnu na faso kanu de tun bɛ hadamadenw na walasa an tun bɛ mara dɔ de kɔnɔ n'o ye tubabuw ka mara ye an tun bɔ kɔnɔ k'an yɛrɛ labila an yɛrɛ ye ko indépendance n'a dun fɔra k'i yɛrɛ labilali yɛrɛ f'a k'a sɔrɔ kan dɔ b'i da walima dusukun dɔ b'i la faso kanu dusukun de tun bɛ anw ka jamana na cɛsiri de tun bɛ
jamanadenw dusukun na an k'an faso kɔrɔta k'an faso kumabɔ k'an faso kɔrɔta jidili ka se ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'a tɛ kɛ tiɲɛni ye o ŋaniya tun bɛ mɔgɔ minnu na o y'an ka perezan fɔlɔ n'an bɛ hinɛ bila ka taa ma n'o ye moribo keyita ye a n'a jɛɲɔgɔn n'a nɔna camanba foyi kun tɛ yen faso kanu kɔ n'a fɔra a ma ko tubabukan na ko patriotisme ayiwa o laɲini min tun b'o waati n'o tɛ yen bi o de y'a to n k'u tɛ se ka da ɲɔgɔn ma bi hadamadenw ka laɲini caman ye n bɛ taa nin baara kɛ ka sɔrɔ de k'a la n'o ye nafolo ye ka kɛ ka n yɛrɛ nafa ne dun ɲɛ t'a la k'a fɔ ko bi baara bɛ sɔrɔ se maa ma n'a y'a sɔrɔ a nafolo bɛ kɛ k'i yɛrɛ nafa gouvernement baara sira kan n'a dun kɛra o cogo ye min ŋaniya ye wari ye ani min ŋaniya ye n faso ye o fila taabolo tun tɛ kelen ye furancɛ jumɛn b'u cɛ ne ko n bɛ jidili kɛ o ye bɛɛ ko ye bɛɛ ka a nafa sɔrɔ nka n'a y'a sɔrɔ ne bɛ wari de nɔfɛ wari ɲinina caman b'i bolo da a yɛrɛ yɛrɛbakun de dusukun na ko ne ni fɛn min kɛra ne ye o bɛ na ni tiɲɛni de ye n'an ye taabolow lajɛ bi diɲɛsɛnni min don bɛ kalanko la k'a mankan caya ka caya o bɛɛ ye yɛrɛ ko de ye ɲɔna ni faso ko don degun minnu b'a kɔnɔ an t'olu degun ye bi an fa kalanko sira kɔnɔna na sisan an y'a ye k'a fɔ ko kalanso yɛrɛ tiɲɛnen don ka sabu kɛ kalanko lahaliyaw ye nka maa caman bi olu kan y'u kama bɔ k'a fɔ ko karamɔgɔw yɛrɛ kana ka jɔyɔrɔ mun ta karamɔgɔw tɛ k'o ta dɔw y'a yira k'a fɔ ko karamɔgɔw olu ka lakalani cogo o tiɲɛni k'o de nana sababu ye dɔw y'a yira k'a fɔ ayi karamɔgɔw bɛ kalanden minnu yɛrɛ kunna u t'a dɔn kalanden minnu yɛrɛ ye min ye dɔw y'a yira k'a fɔ ayi ladabu ni fɛn minnu kun bɛ kalanso kɔnɔ n'o ye ka kalanden bugɔ ani k'i ɲɛ kumu a kɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna min ni a samana k'a bɔ a kɔnɔ k'o de nana ni a tiɲɛni ye e dun ye maakɔrɔ ye i tɛmɛna yɔrɔ caman fɛ yalima ni an ye ɲininka kalanko o min donn'a kɔnɔ n'a kɛmɛ tiɲɛniba ye bi jamana kɔnɔna na fo ka kalanko jɔ yalima e bɛ mun fɔ a la tiɲɛni n'an ko an b'a fɔ a bɔyɔrɔ ka ca masa yɛrɛ y'a fɔ sisan tiɲɛni bi fɛn min bɛ se ka tiɲɛni bali o ye ladamuni de ye ladamuni tigi tun ye jɔn ye fɔlɔfɔlɔ kabiri i ma se kalanyɔrɔ la o tun ye masaw ye faso kɔnɔna na siso kɔnɔna na fa ni ba ani balima tɔw hali kunu ni dɔ da sera a ma n ko n'a y'a sɔrɔ an bɛɛ tun bɛ jɛ ka ɲɔgɔn denw lakana ka ɲɔgɔn denw ladon ka ɲɔgɔn denw kuntile n ko an bɛ degun min na bi an t'o la nka o bɔra la n ye ta min fɔ n yɛrɛ min fɔ ne k'u den ne ma d'a la ne maa kelen bɛ se den na dɛ minnu b'i bolo i ka so i b'u dɔn hali olu dɔn i ka so kɔnɔ de n'u bɔra i ka so kɔnɔ e t'u dɔn tuguni u bɛ min na kɛnɛma i t'o dɔn i tɛ bɔ a kalama a ka gɛlɛn maa kana lakali ye n'a y'a sɔrɔ ɲuman yɛrɛ tɛ o ye tiɲɛni fɔlɔ ye tiɲɛni filanan karamɔgɔ minnu yɛrɛ kalanna kabiri yɛlɛma donna fanga la moribo fanga binna ka na se bi ma kalanbolo ka jate minnu kalansira minnu tun bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ ladamu belebeleba b'o yɛrɛ ma n'o ko moral éducation civique o caman kun binna ka bɔ a kɔnɔ o dun bɛ ladamu ni sabati ni taabolo ɲuman de ye adamaden ka ladon kɔnɔna na o tun b'o de kan n'o bɔra la karamɔgɔ minnu bɛ yen sisan n'olu ma o kalan sɔrɔ olu bɛna kalanden min b'u bolo u bɛna olu bila jate jumɛn kɔnɔna na ko sabati ni tilennenya bɛ se ka kɛ n'olu m'o dɔn o kalan ma kɛ olu kunna u bɛna kɛ bitaw kunna cogo di k'a fɔ k'a ka se ka faamu waati dɔ la gouvernement ko ka segin kɔ ka n'a lajɛ an faso tun bɛ cogo min mɔgɔw ka taabolo k'o ye hakili b'a la ministre dɔ tun bɛ ko hali an ka faso hymne national da mɔgɔw k'a dɔn k'a kɔrɔ dɔn fɛn min b'a kɔnɔ n'i ko ne faso i ko i yɛrɛ n'i ko ne faso i k'i fa n'i ko ne faso i k'i ba n'i ko ne faso i k'i sigiɲɔgɔn n'i balimaw n'i jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen nafa ni hɛrɛ ka se ka kɛ ka bɛɛ lajɛlen labɔ bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la nka n'o bɔra a la n'a kɛra yɛrɛko ɲini ye jamana tiɲɛna a ka gɛlɛn o la an fa an ka ɲininkali kun filanan bɛ kɛ jumɛn ye komi bɛɛ ɲɛ b'a la a tiɲɛnen don n'i ye ɲininkara fɛɛrɛ jumɛnw kana ka ta bi kalanko la kalan bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo di n'i ye ɲininka e bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn di jamana in den ma a karamɔgɔw ani minnu yɛrɛ bɛ lakalani ko kalifalen b'u la parce que bi u yɛrɛ kun u bɛ fɛɛrɛ ɲini de la i bɛ se ka fɛɛrɛ ɲuman jumɛn don u kɔrɔ min b'a to u ka se k'o mɛn k'o kɛ bɔda ye nka min bɛ ne yɛrɛ dusukun na ni n bɛ se k'o fɔ o ye an ka jɛ ka sigi an ka jɛ k'a ɲɛɲini an ka jɛ k'a ɲɛfɔ an ka jɛ k'a fura ɲini n'o sɔrɔla an bɛ sɔn ka bɔ da dɔ fɛ nka n'a kɛra dɔw b'u ta kɛ fan dɔw fɛ dɔw b'u ta fɔ fan dɔw fɛ ne ma d'a la n'a bɛ ɲɛ parce que jamakulu jɛlen bɛ bi fɔ kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ o fɔra an ye siɲɛ caman an b'o lakali
n'a y'a sɔrɔ maa kelen hakili kelen don maa kɛmɛ hakili kɛmɛ don n'an farala ɲɔgɔn kan k'a to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn bonya ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye minnu b'a ɲɛ olu fana ka tilen an ɲɛ a bi ɲɛ a bɛ fɔ ko kami bɛɛ b'a ɲɛmɔgɔ tɔw filɛ mais est ce que bi na an bɛ se k'an ɲɛmɔgɔ tɔw filɛ wa munna minnu b'a ɲɛ olu tilennen don wa minnu b'a ɲɛ olu sabatilen don wa minnu b'a ɲɛ olu bɛ siran ala ɲɛ ka maa tɔw ka hakɛ lajɛ ka mala ma wa n'o tɛ yen an bɛ taa min an bɛ taa an ko yɔrɔ jumɛn an bɛ taa jija yɔrɔ jumɛn ne ɲɛ t'a la nka n ye min fɔ jɛ ka fɔ sigi ka fɔ k'a ɲɛɲini jɛ kɔnɔna na k'a ɲɛɲini ni hakili ye ka bɛnkan sɔrɔ bɛɛ k'i tile i jɔyɔrɔ la hakɛ min bɛ di min ma min jɔyɔrɔ min dira min ma bɛɛ k'i ta fa na an bɛ se ka mɛn a ka san caman nka mɛn o mɛn an bɛ bɔ da jumɛn dɔ fɛ. I ye hakilina min fɔ n'o ye jɛkafɔ ye jɛkafɔ damu ka bon bamananw ko ten mɛ tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko an ka fan fila bɛɛ lajɛlen n'o ye ekɔlimɛtiriw ani an ka jamana ɲɛmaayaso waati dɔ la u ka sigi ka fɔ ani u ka bɛn ka fɔ u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ yalima aw ka waati o bɛɛ kun bɛ yen wa. an ka waati ne y'a f'i ye ani bi cɛ furancɛni min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ ko faso kɔni de bɛ bɛɛ dusukun na faso jidi de bɛ bɛɛ dusukun na hali o fɔta ti caya o n ko ŋaniyaw tun ye kelen ye de mɛ ni mɔgɔw ŋaniya tɛ kelen ye ko an ka sigi hali n'an jɛra k'a fɔ caman bɛ ji kunna kalakala ye mɛ fɛn min b'a jukɔrɔ o t'o dɔn dɛ n'u bɔra fɔlikɛyɔrɔ la min bɛ taa waleya ni waleya ma kɛ sabatilen ye ka bɛn fɔlen ma a ti ɲɛ. an ka gouvernement ka kalanso n'i y'a lajɛ bi jama fan caman bɛ yen nka bi mɔgɔ fan caman ka kalan sɔrɔli a nafa ka dɔgɔ sabula bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko kalan tɛ yen bon min ye ayiwa privéw ye n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ye an ɲɛ b'a la a fangaw bɛ ka bonya yalima gouvernement ka kalanso olu nagasili yalima e yɛrɛ fɛ a tɛ jouer jamanadenw kan jamanaden minnu fan tilancɛ bɛɛ ye fantan ye a se tɛ bɛɛ ye ka t'i den don n'o ye yɛrɛ kalanyɔrɔ la n'o ye privé la bɛɛ tɛ se ka t'i den don yen yalima e yɛrɛ kun i bɛ mun ye o ko la. anw ka jamana de la dɛsɛbaatɔ jamana ni sɛgɛnbaatɔ jamana don gouvernement de ka kalanso ka ca n'o tɛ jamana duman caman bɛ yen i b'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye kalanso de ka ca mun na ne tɛ se ka n wari don den na ka taa bila kɛnyɛrɛye kalanso mɔgɔw fɛ yen ka tila ka n janbɔ den na den minnu bɛ gouvernement ka bolo kan a caman n y'a f'i ye cogo min ni karamɔgɔw ta ye yɛrɛkun ɲini de ye nafa ɲini ye baara bɛ kɛ a tiɲɛ kan wa n'o baara tɛ se ka kɛ a tiɲɛ kan o nafa ɲuman bɛ b'o la wa kɛnyɛrɛye dun karamɔgɔw b'u bolo cogo minnu na baara b'u bolo o cogo la an b'a kɛ k'a ɲɛ an b'a kɛ k'a tile barisa yen nɔ i bɛ nafa min sɔrɔ a nafa bɛ kalandenw kan a nafa bɛ somɔgɔw kan a nafa b'i yɛrɛ kan n'i m'a kɛ k'a ɲɛ i bɛ min bolo baara la a b'i bila de o manamana ko tɛ kɛ o kalanyɔrɔw caman fana na n'i den y'a kɛ k'a tiɲɛ i bɛ wele sɛbɛn de bɛ d'i ma k'i ka na a bɛ taa jɛ min b'i den kun kan a bɛ f'i ye n'i y'a si dɔn aw fila bɛ jɛ e ni a kalamaw an bɛ fɛɛrɛ min tigɛ a bɛ jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn fɛ n'i taara waleya k'a ɲɛ a bɛ ɲɛ o bɛ ko min na ne hakili la o senkelenna taama ka dɔgɔ. an fa an bɛ fɛ hali sisan kɔnɔnajɛlenya kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin karamɔgɔw ma mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen min b'a to bɛɛ ka kɛ leçon ye min b'a to jamana in kalanko bɛ se ka basigi cogo min na. mali karamɔgɔw an bɛ se ka kuma n'u ye ladilikan na ni bilasiralikan na karamɔgɔ kana yɛrɛ jate karamɔgɔ gansan ye karamɔgɔ k'a yɛrɛ jate dɔ bilasiraliba de ye jamana jidiba dɔ de ye dɔ den dɛmɛba de ye ala kama barisa karamɔgɔya bɛ komi sɛnɛ sɛnɛkɛla mana ka ɲɔ dan ɲɔkisɛ min mana falen a bɛna min d'a ma a kelen ta tɛ fɛn ɲɛnamaw minnu bɛ duguma n'u ti pan kamantu la u bɛ munuma olu ta b'a la minnu bɛ pan olu ta b'a la minnu bɛ taama dɔrɔn naani na o sen naani na olu ta b'a la dɔw bɛ taama sen fila la olu ta b'a la hadamadenw ta b'a la fɛntigi yɛrɛ ta b'a la nin bɛɛ bi ja la ni an y'a miiri k'a fɔ ko bɛɛ ka nafa de bɛ karamɔgɔ kan karamɔgɔ bɛ baraji ɲini na ye dɛ dɔ de la k'a fɔ n ɲa ko morikalanden k'a bɛ don alijinɛ na n ko tiɲɛ don n ko min bɛ maa wɛrɛ kalan n'o ka dɔnni sira fɛ o bɛna taa kuranɛ dɔn cogoya wɛrɛ la ka sɔrɔ a ma sigi morikalan so kɔnɔ n'o bɛna ala dɔn ka ala tanaw dɔn ka jɛn n'a ka cibaw kisi nɛɛma b'a ye u sigili n'u ka baara ye o fana tɛna se ka don alijinɛ na a ka sira fɛ wa n ko karamɔgɔ bɛ baara la dɛ n'an bɛɛ bɛ o baara la n'an y'an miiri nafa la an b'a tila de
ne ta ne nun ta walidenw ta walisomɔgɔw ta dɛsɛbaatɔw ta lujuratɔw ta sentanya bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ ani se bɛ fɛn o fɛn ye olu bɛɛ ta b'a kɔnɔna ka da dantanfɛnw kan karamɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ ko baara dɔ b'ale nka nin bɛɛ bɛ sɔrɔ cogo di fo an ka ala dɔn n'an ye ala dɔn ka ala kumakan dɔn ka ala tɛmɛsira dɔn ka sɔn cibaw ye kisi nɛɛma b'aw ka baara ma k'an yɛrɛ dɔn o kɔnɔna na an bɛ hinɛ maatɔw la an bɛ maatɔw gasi sigi an bɛ maatɔw jateminɛ an bɛ miiri maatɔw la an b'u gasi sigi an b'u hinɛ minɛ an bɛ baara kɛ ni bɛɛ ka sɔrɔ sirali ye sɔrɔ nafali ye an bɛ baara kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye n t'a fɔ u ŋaniya ka jugu dɛ nka an k'a lajɛ i mana kɛ diinɛ o diinɛ na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ o cibaw nana ka na min fɔ an ye ko an ka sabali an ka hinɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa ɲuman sira fɛ ɲuman min n'a bɛna anw nafa ɲuman min n'a bɛ sigiɲɔgɔnw nafa ɲuman min n'a bɛ sigida nafa ɲuman min n'a b'an ka jamana nafa ka diɲɛ fantan naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nafa an den dɔw kalanna yan o nka u bɛ jamana minnu na bi an b'a kɛ komi n'a sɔrɔ o nafa tɛ s'an ma minnu ka dɛmɛ bɛ s'an ma nka an den dɔw bɛ o sigiyɔrɔw la yen nɔ minnu bɛ ka baara kɛ n'o nafa dɔ bɛ tila ka di anw ma i n'a fɔ ko jaga o tɛ dɔ ye n'o ye dɔ ye hali bi an k'an miiri karamɔgɔw kana dan karamɔgɔya ma u k'u yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ye fɛnba de ye ala yɛrɛ bolo u ye fɛnba ye diɲɛ bolo fɛn min n'a nafa tɛ ban fɛn min n'a nafa bɛ to olu bolo fɛn min nafa bɛ na olu ka du kɔnɔ fɛn min n'a nafa bɛ se u kɔ ma u denw n'u mɔdenw n'u tulomasa ma fɛn min n'a nafa bɛ kɛ ka kɛ hinɛ ni sabali ye min bɛ kɛ siniɲɛsigi ye n'a fɔra k'an ka surafana ɲini ko an bɛ taa ni min ye lahara ne hakili olu fana ka surafana b'u bolo k'a sɔrɔ cogo d'u ma hakɛto b'a la salala muhamɛd o la an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo k'a waleɲuman dɔn o la an b'a ɲininka kɛrɛnkɛrɛnya la an yɛrɛ b'a dɔn nin waati min n'an b'a kan na an ka jamana ɲɛmayaso n'o ye mali gouvernement ani ekɔli karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na a bɛ waati jan bɔ welewelekan jumɛn b'a bolo ka ɲɛsin mali gouvernement ma parce que bɛɛ b'a dɔn denmisɛnnin bɛɛ ka ɲɛnɛmaya avenir ye kalan de mais ni kalanko tiɲɛna a bɛ na ni tiɲɛni caman ye an y'a ye ɲɔgɔn caman in a kumaw cayara welewelekan jumɛn b'ale bolo ka ɲɛsin mali gouvernement ma walasa ekɔli karamɔgɔw ka laɲini min bɛ yen u ka se ka u kun don a kɔrɔ min b'a to jamanadenw bɛ se ka kalan ni diinɛ ko n'a siraw tɛ anw da tɛ don ni sira fasɔn na barisa n ye min fɔ karamɔgɔw ma sisan n'o ye diinɛ ko ye n b'o kelen ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma n'a y'a sɔrɔ u b'a jate k'a fɔ ala ye fanga di yan n bɛ ala ka ci de la ne hakili la a kɛcogo ɲuman bɛ sɔrɔ ne hakili la u bɛ siran ne hakili la u bɛ hami ne hakili la u bɛ hinɛ u bɛ miiri u bɛ tasi o tuma ne b'a fɔ gouvernement mɔgɔw ye u k'u miiri k'u tasi ka taa diinɛ sira fɛ k'a fɔ k'u bɛ min na ala ka sira fana don n'o ye ala ka sira ye an t'a kɛ tiɲɛ kan wa n'i ye karamɔgɔw ba ne ye ka sɔn gouvernement ta ma tiɲɛ fɔra wa ni tiɲɛ fɔra a waleyara wa n'a waleyalen don ne ma d'a la an k'an bɛ se nin sira kan sisan n y'a mɛn a man jan ko loi dɔw votera ka bɛn ni karamɔgɔw ka laɲini k'a ma waleya loi n'i ye fanga o fanga y'a la a waleyara de ni loi ma waleya nafa jumɛn bɛ sɔrɔ a la ko denmisɛnw karamɔgɔw k'u sigi a bɛna ɲɛnabɔ don jumɛn don san jumɛn don an t'a fɔ k'an ka ɲɛmɔgɔw ye jogojugu ye dɛ nka u n'a bɛ sɔn ka surunya barisa o ɲɔgɔnna caman kɛra kabini anw b'a la an yɛrɛ ye laɲini caman kɛ fo ka taa se gouvernement dɔ binni ma o laɲiniw nana sabati kɔfɛ de bi karamɔgɔw de b'a la k'o nafa sɔrɔ an m'o nafa sɔrɔ nka karamɔgɔw fana k'u miiri k'a fɔ gouvernement n'a y'a ta fɔ a bɛ se ka saratini dɔ ye parce que bɛnkan y'o de an y'a fɔ i ma kɛ a cogo la an bɛ segin ka na an bɛna labɛn kɛ parce que ɲinini y'o de ye n'i ye sentigɛɲɛ saba kɛ ka taa ɲɛfɛ n'i ma ɲɛ sɔrɔ kɔ i bɛ segin kɔ dɔɔni k'a to i kuma ɲɔgɔn ka fiɲɛ dɔɔni minɛ maa tɔw k'a dɔn jamana k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na ŋaniya ɲuman bɛ aw la a ye dɔ kɛ a gwɛlɛyara an yɛrɛ kuma n'aw fɛ mɔgɔw bila la ka kuma aw fɛ a segira kɔfɛ nka a ma se ka sabati aw segira kan an tɛ jigin aw la an tɛ jigin aw la maa si tɛ jigin aw la nka ni taakasegin ni dɔɔni kɔsegin dɔɔni ma y'a la an tɔw bɛna dɔn an minnu tɛ gouvernement la an bɛna dɔn ko tiɲɛ don cogo di ko tiɲɛ bɛ aw bolo gouvernement ko b'aw bolo dɛ gouvernement mɔgɔw ko b'u bolo dɛ ala ka cikan min b'u bolo a t'a lajɛ a ka waleya wa n'a sera ka waleya an ka jamana tɔw bɛ ko cogo min a tɛna se ka taa ɲɛfɛ yan ne kɔni siran bɛ bi na ne m'a dɔn ni kalan a bɛ bolo min ka bi
u bɛ ɲini ka kalo kelen sɔrɔ n'u ye kalo fila sɔrɔ kalan bolodalen don ka bɛn don o don ma dɔgɔkun o dɔgɔkun kalo saba o kalo saba ka bɛn kalo wɔɔrɔ ni san ma kalan boloda m'o cogo de la ni fiɲɛ donna a kɔnɔ n'a wo sɔgɔra a bɛ kɛ ɲinti ye dɛ a bɛ suru dɛ ni dun ye fɛn kɛ ɲinti a min bɛ bɔ o fɛ n'o e tɛna nafa sɔrɔ o la dɛ o tuma an ka gouvernement kana to u ka kɛ ɲinti ye ko jamana in ji bɛ kɛ ji ye ka bɔ a fɛ n'a sɔrɔ nafa tɛ sɔrɔ a la ne bɛ siran o ko ɲɛ wa n bɛ siran ɲɛ bi n bɛ siran ɲɛ sini karamɔgɔya kununko ta tɛ se ka da bi ta ma nka denmisɛnnin minnu mɔnna karamɔgɔya kɔ kan u ye kalan min kɛ ni u ni anw ta tɛ kelen ye sabati min n'u m'o sɔrɔ wale n'a ko dɔ koyi parce que n'i ye diinɛ yɛrɛ lajɛ diinɛ yɛrɛ ko ni diɲɛ nana se yɔrɔ dɔ la adamaden yɛrɛ ka sabati bɛ gɛlɛya ka da a n'a taabolo n'a jogo kan o ye halaki surunyatɔ ye an na maa t'a don dɔn maa t'a waati dɔn o tuma an b'a ɲini fɛn min b'a to n'an tɛ kɛ halaki ko jugu ye diɲɛ bannen kɔfɛ k'a fɔ k'anw nin yɔrɔ tɛ kɛ juguman ye an b'a ɲini gouvernement k'i miiri o yɔrɔ la u n'anw jɛ don n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔw de b'i la dɛ ni kɔmɔgɔ t'i la i ka ɲɛmɔgɔya bɛ kɛ fu ye dɛ ɲugun cayara an ka jamana in kɔnɔ bi kalanko sira la an tɛ fɛn wɛrɛ lajɛ kalanko sira la ɲugun cayara kɛnyɛrɛyew b'a la ka kalan kɛ arabu kalanso caman bɛ ka kalan kɛ fɛn min ye faso yɛrɛ ta o tɛ se ka baara kɛ foyi t'i dilan foyi t'i ɲɛnabɔ n siranna dɛ hali bi ala k'an sutura ala k'an lakana den minnu b'an bolo n'u kalifa bɛ gouvernement na kalanso la ala ka niyɔrɔ ɲuman d'u ma karamɔgɔ hali bi ala ka limaniya dɔ d'u ma min b'a to n'u bɛ se ka segin u kɔ dɔɔni gouvernement ala ka kunnadiya dɔ d'u ma u ka siran ala ɲɛ an ka se k'an ta yɔrɔ sɔrɔ o la an ka cɛkɔrɔba an ka waati ale bɛ ka sɛnsɛn ka se an bɛ fɛ ka ɲininka kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ayiwa serifila jabarani lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la denmansaw ani karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma denw b'an bolo dɛ ala y'an sɔn na ala ye den kalifa anw de la an ta tɛ ala ye den di anw de ma k'a ɲɛnajɛ n'a ye ala ye den di ma anw de ma ko an ka jɛ a la k'a lamɔ k'a bila sira kan min ye ɲuman ye k'a don kalan na min b'a hakili dayɛlɛ ka se ka diinɛ nafa sɔrɔ ka se ka diɲɛ nafa sɔrɔ diɲɛ nafa sɔrɔli dun tɛ taa ni sitanɛ ye dɛ fɛn o fɛn ye sitanɛ ko ye an k'o bɔ an denw kun kan n'o bɔra la an k'a jate k'a fɔ ko waliden ni ne den bɛɛ ka kan o de bɛna dɔ fara an ka lamɔ kan dɛ nka n'i ye i ta lajɛ ko o lakana ka gɛn ka bɔ sira jugu kan walita b'a k'i ɲɛna i tɛ se ka fɛn fɔ jamana tɛ se ka ɲɛ o kan e yɛrɛ ka sigida bɛ gɛlɛya n'a ɲɛna an b'a fɔ k'an denw n'a gɛlɛyara n'a tiɲɛna a fɔ ko karisa den dɛ ala kana an denw kɛ karisa denw ye ala kana walidenw kɛ bɔ anw taya la n'an y'o dɔn ɲɛni bɛ se ka kɛ tɛmɛsira ɲuman bɛ sɔrɔ nka hali bi nin bɛɛ koloma yɔrɔ u bɛ banma yɔrɔ sɔrɔ an bɛɛ bɛ banma yɔrɔ sɔrɔ an ni ɲɛmɔgɔw ni kɔmɔgɔw ani lamɔlikɛlaw diinɛ de kɔnɔ foyi tiɲɛni fɛn o fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ fura bɛ diinɛ kɔnɔ jɔyɔrɔw de dira masaw ma jɔyɔrɔw de dira sigiɲɔgɔnw ma jɔyɔrɔw de dira ɲɛmɔgɔw ma hakɛ fɛn o fɛn min dira ni bɛɛ y'i ta fa ne hakili la n ko jamana in bɛ se ka ja kalanko bɛ se ka sabati an ka segin an kɔ dɔɔni bɛɛ ka t'i ka kuranɛ ta k'a lajɛ i ka hadisaw kalan an ka tawuratigiw k'u ta ta bibilitigiw ni evangelitigi bɛɛ k'i ta ta ka segin i jɔyɔrɔ kan k'a lajɛ k'i ɲɛ jɔ ala la n'an y'an ɲɛ jɔ ala la an b'a dɔn k'a fɔ k'an filila n'an filila fili bɛ se ka ladilan n'ale bi an ka ala fɛ hakɛto b'a la salala muhamɛd an b'an fa fo ka wale ɲuman dɔn ale min sɔnna k'an bisimila bi a yɛrɛ kun ka denbaya la an y'a fɔ aw ye kuma daminɛ na an ka cɛkɔrɔba don n'o ye ibrahim jire école maître kɔrɔ dɔn nka bi a bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la ka ti kɔkɔ o la a ye bilasiralikan minnu fɔ hakili la aw bɛɛ y'a faamuya fɔlɔ olu tun ye lakalani kɛ cogoya min na a da ser'o ma ani fana gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ a da ser'o ma ani bi ta bɛ cogoya min na a da ser'a ma a ye bilasiralikan minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma tulo kunnandi ale bɛ ayiwa kuma ɲumanw mɛn a bɛɛ kun ye wasa a bɛ se k'a ɲɛ cogo min na an ka maakɔrɔw olu bɛ an jigiya kama waati o waati ni ko min bɛ sen na an bɛ boli ka na s'u ma u ka se ka kɔnɔnajɛlenya kumakanw di an ma an ka lase jamanadenw ma walasa ba maliba a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na a bɛ se ka ban cogoya min na an b'a dɔn an danbe kɔnɔ yan maakɔrɔw ani maabaw gansan olu de bɛ falen kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na o la an bɛ ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na an b'an ka cɛkɔrɔba fo o la ka foli lasegi aw ma aw minnu sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na serifila jabarani sanfɛ an danbe kɛnɛ kɔnɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan k'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh